تبوت آية شيخنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه كارثويه hijiriya bakele ani kemenani ani binani ani woro shahru rabiul awwal minye hijira sankalo sabana bisuinye watani konontonai miladi nasara ukajate ba fulani mugani nani sankalo konontonna bisuinye mugani fulanai أمبي داود أبو مسجد الرجاء وأنبوكنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا إلى آخر الآيتين. يقول تعالى آمر عباده بالإحسان إلى الوالدين بعد الحشل تمسك بالتوحيد. ala ba fonye masamin korota lendo na ba ka jonya mariya ko kan yuma yake katu ka bange baka fulama a kelen ko fe kula suku ka tauhidi mina ayunya mariya ko kan yuma yake katu ka bange baka fulama. Tuma ibn Simira Allah ni ayat tafsiri akwala kelen kofe kanya mariani ale ala kelen pe batoye ani ni mugo mununye ale ala kelen ke bato ke haqiqai kawlu foanye ani mugo munun numa ala kelen pe bato ke haqiqa ke kawlu fo mununye ala bato haqiqa soso ani mununye ala ka bato haqiqa ke tumami alaye ulu banganye o kofi anana nyamariali ke ko bange baga fula mo ka nyumanke aye o da to bunka siri fana ko ala ko masamin korota lendo na ba ka jon nyamariya o kan nyumanke katu bange baga fula ma akelen ko fe kulasu ku ka tawhidi mina fa innal walidain huma sababu wujudil insan. Bamge baga fula hada madem ba ifa ni ba ulu de soroli sababu ye jinya kono walahuma alayhi qayata li ihsan. Ibange baga fula kanyuma ya debe kanyuma ya me shele ndo adama falwalidu ibange baga chema onyuma yabbi kan yoro jumaye bil infaq ni nafaqatile wal walidati ibange baga musoma fana joyore munye katima nyuma yala bil istifaqi
ka hinna ila faade be nafaqatali ki ka fo kati baliguya babe fanade be hinnila kilado ولهذا قال تعالى نند قصلكم مسمين كرتل آية ورلا وقضى ربك على ينامرلك إتقال ينامرلك ألا تعبدوا إلا إياه أكن فيبتني على كلمة توتي وبالوالدين إحسانا أبنج بغفلا أكن يمنكوي إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما ni bange baga fula dola ni bange baga fula koroyala ibolo ube u fula be u koroyala le ibolo fala taqulu lahum uff kana uffi ka kuma fuye mana umba umfa kana ninfo wala tanharuhuma kana pere ufulaka wa qul lahum qawlan karima eka kuma nyumande foy bange baga fulay واغفر لهما جناح الذل من الرحمة إكي يري مجيجي إكيرو كي يري مجيجي كما مجيجي إبانغ بغا فلاي كان نيما كهنا ولا وقول إكاف ربي انتقي على أرحمهما كما ربانيان صغيرا انتقي على بانغ بغا فلان نيما كم أولو فلان نفتني أولو فنا هنا نلما تشوكم يكين نيما fana kinga bange baga fulan nema bon ni aya sisa bunu shimiramhullahu akun ni aya ya nyamar yankam nyuma yake kata bange mo ma chugo ya fula bil qawli wal fil wal mal nyumanke bange baga fulay ni kuma kanye nyumanke bange baga fulay ni kewale nyumanke bange baga fulay ni nafuloy akon ni aya banya mariya an kan yuman kan bange baga fulay ni rosaba bil qawli wal fi'li wal mal yuman ki bange baga fulay ni kuma kanye kan yuman ku ye ni ke wala kan yuman ku ye ni nafuloy suratul isra ka aya min fulani nye Suleiman rahili fana ye istimbatu ke ka ko durubo o aya ina ka fo puru karasaye yuman ka bange baga fulay ako fo ni aya ya yirana fo ika ko duru deke ki jate ko ye nyuman kela ye nyuman ki bange baga furay ni aya ye ko duru de fo iko uluke o ko duru ye munye jumaye oyede al ihsanu ilayhima uba fo de ma al ihsanu ilayhima kan nyumaya ke kata ibange baga fulay ba fo ma bajulul ma'ruf kab nyuman ki bange baga fulay o yekelenye o yeyro jumaye o bil walidaini ihsana bajulul ma'ruf ikan nyuman tak ki bange baga sigere o yekelenye ube ba fa al ihsani ilayhima ikan nyuman ki katika bange baga fulama o yekelenyo ta yoro juma suratul isra ka ya kono o bil walidaini ihsana bange baga fulany nyuman kuye o ba fo de ma bajulul ma'ruf fulana wa kaful aja anhuma de i tora mina ka boy ka bange baga fulama i ka tora kana shi ka bange baga fulama anyota yoro juma aya in kono imma yablughanna indaka likibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqulu lahumā uffin wala tanharhuma ni nyede wa kaful aja anhuma i tora kana shi bange baga fulama kuma lama ke walema awa sabana jumaye wa idkhali shurur fihima ikan ni sonja do bange baga fulala de anyota yoro juma wa qul lahumā qawlan karima ala ko ikanyuma kuma nyuma de fo bange baga fulay kuma de fuye ka ke wale de ke mimbe ni sonja do bange baga fulala wakati bedden kana ke be kuma do de fo mimbe bange baga dusu kashibolo ikoro den kana ke wakati bebe ke wale dore ke mimbi bange baga dusu kashi koro ikanoke nisonja de do bange baga fulala ukatoka kuma de me ila kuma mimbe nisonja do ula ukatoka ke wale do yeya mimbe nisonja do bange baga fulala ninye sabaye nanina watawaddu lahuma
bange baga fula yere majiguye kana yere korota bange baga fula ka ekera setigi chogo ikera joyoro tige chogo ikera kalambaga doni ke baga chogo ikaki bange baga fula korore yere majigi wulu yede kani yere korota wulu kade anyota yoro juma waghfir lahum janaha dulli min arrahmati awa iki kerew fula kaman fula iku majigi ibange baga fula nemali katuma ni hinna katuma ninde nani nay denka yere majigi bange baga fula dente se ka bonya bange baga fula ma bada na fulo be bolo chogo kera fanten chogo eki yere majigay eye joyoro soro chogo alete joyoro la chogo yere majigay eye doni soro chogo bange baga jahile chogo yere majigay eka kya korode kani yere korotaka ni nyenani duruna wa du'a wallahuma ibange baga fula toka duaude kuye ala nga bange baga fula kanda ala haklima di bange baga ma ala nka bange baga fula nema ala nka bange baga fula garjage toka duaude kuye anyota yoro juma wa qala rabbi arhamhuma kama rabbani yani shaghira ala koy ka funti ala ikim bange baga fula nema komulu fula hinala nela chogomi ki fitini kilamo wala urehili ayastim batu kenne ayala puru kanyumanki bange baga fula nin ko duru koroshi ikan nunun ke ka bange baga fula وما هذه الوصية برفعة ورحمة والإحسان إليهما في مقابلة إحسانهما المقدم بنكسر كو كفران وشيا كانكا ni ala ke kan ewal hinna ikabange baga fulala kunema kanyuman ke katuma uluye nyuma minke iko onyuma nyogona ke uluye tumami ala yo fo o bekade abla bena fende fo bange baga fula kera nyuman kele kata demma chogo ala ye denya maria koy ka nyuman ki bange baga fula chogo ala soso yorote wala ambe aya takata wa wasayna li insana biwalidayhi husna ala ko alaye wasiya ke hada madenye ki nyamaria koy ka nyuman ke ibange baga fula nyuman ki uye kuma kanna nyuman ku ye ke walela nyuman ku ye na folola wayinja hadaka ni bange baga fula yu yere jija istihadu yere bajelu li juhud ni mo ba ka yere jija beke inofe kodo la kiko ke bajelu li juhud nu yu ka yere jija beke chogo li tusrika bi ma laysa laka bihi ilmu koyika ewa musirikiya ke ika fendo bato ka fara ne alaka musirikiya mi doni site e bolo ola mana delila te musirika mene musirika te ni delila bala musirikiya mi anda donendo ko delila tala kuma la nyine yode nu yu kele ku yere jija koyika fendo fara ne alaka ka musirikiya ke fala tutinhuma akana tugi bango baga fula ko ola de ne ala ku ka nyuman ku ye chogo ku sara ka nyuman da chogo nu yu yere jija ki e wa ikelede ko ika mushrikiya bara do de ke kana faru ko ola de ay wayni harisa alayka an tutabi'uhuma ala dinihima ija kana mushrikaini awa ni ka bange baga fula nu yo kortora katuma ka kanu ko e ka faraw fula ka ka dinala aya surulu fula ye mushriku de fana e bange ba fula kera mushriki fula de uye e kele de ko e ka fara ulu ka mushriki ya indela fa iyyaka wa iyyahu awa ala kombima mbi baga iki yere polisu fulama kana faruka wala de la tutinhuma fi jalika kana bange baga fula bato wala mushrika barala fa inna marjukum ilayya yawm al-qiyamah awa aw bebe sage kana ne de ma yawm al-qiyamah fa ajijika bi ihsanika ilayhima wa sabruka ala dinika na sagira kana ne alama lahara aw ne ala be esra eye nyuma minki bange baga fulay
mbi sara oka i ka sabati min ke ka dina fana ka nima faruka ka musrikiya la mbi sara o fana ka wa hasuraka ma salihina la fi jumrati walidayka mbe e fara nyogon ka ki fara mogo nyuma ka jama de ka ne te fara ka bange baka ka jama ka lagara nima faruka ka musrikiya la wa in kunta aqraba an-nas ilayhima fi dunya harina yasru jiya kuno ini mogo min kasuru katime jiya mogo be ka ni ededo ewa yomal kamado ko ni te faruka nima faruka ka dina la fa inna limar'a inma yuhsaru yawm al-qiyamah ma man ahabba ay hubba diniya mogo be fara mogo de ka qiyama kene ka ye mogo min kanu dina kanula hubbu tabayyate de hubbu diniya mogo be ngalo min ka be dina min kan ni e ya kanu o ka la garibe fara kai ala kan sikantanga ولهذا قال نند كوسو علىكو والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في صالحين ولا آية أمبتاي لتشرك بما ليس لك بعلم فلا تطيعهما كانوا تغفلكو ولا تو إيكا توحيدك إيكا على كلمة باتو ni bange ba fula ko parce que buno semino ko bange ba fula bu yere jija ka dembo tawhid ka chogodi parce que be mushrika yiwele kata mushrikiyama ka tanuye ka majamuye ube ewa tauhidi ubo lagoshiye ki ge ka bo tauhidi maka tauhidi lagoshiye ka tauhidi tigu lagoshiye ninde ye bange baga fula ka yire jija maka ta demma ki boy ka dina ka ki bo tauhidi ka ki bila mushrikiya ka uboy mushrika de majamuye ki wele kata maka majamuye ka nyayinye koro ka tauhidi lagoshiye koro ki ge ka boma yawa nima fara anka aumbe minka nima fara anka wala ambanda tigila ante kumife amba anka wa du yere tigila kana nefo kana tahara na bonela kana fo yere nima farankan kadina la ninde do ki baga ki lagose ka lambari go dulika ubu ka galomine ka faruka wala ebe cinya mino bo lagosiye ki baga ko ni mo cinya de bila ka farawlu ka ambi ketambe ninkila ala ko nu yen ninke ka fala tutihuma kana tugo fulako ilayya marjiukum bon ni yahira abikum ni esabatira ika dina haqiqaka ema fara ika bange baga fulaka la soso na ala kotala ebe se kata miri a ni hada madem bange baga be minka ye min nyinin fe make akana soro yomal kama do ko ala be nella jabade ala yo de bangiye to ita kare to cinya kare ilayya marjukum awa abebe saga kana ne ala de mallagar eni bange bago ne jiya mo be fa una bikum bima kuntum ta'malun mbe mo kelenkele tumbe bara min ke mbiki barianai ibange bago tumbe la soso na la kuta min mbu ki barana kiyama keneka e fona sabatere ka ciya min kan tawhid mbiki baranai awa kiyama keneka ka fo ima fari ka bange baga ka galo ni uka ewa mushrikiya la ay ntimina no yede mbe ulu sarade uka mushrikiya sarade la mbe e sara ika tawhidi sarala mbe be kibariyani utai bal nuseminu ko bange baga fula ku sara uka mushrikiya drona wotede ala bu sara fana uye wodeli minke kata mushrikiya ma parce que uye den wole kata musrikiya de ma mogo min ye woleli ke kata musrikiya ma ani mogo min ye wole ke kata ngalo mo fana sarabe duma ka faro ka musrikiya saraka ala be fana sarika tawhidila huna bikum ya kuntum ta'malun walladhina amanu alakum mu'minun liman yara liman haqiqa wa amilu salihatu yabaranyuma ke la nudkhilannahum fi salihin ne alabu uludo mogo nyuma undela ewa edem min fana kera mu'miniye ikera baranyuma kelaye ni bange bagaw kera mushriku de ube fulatu nye kafiru de ube fulatu nye bidiya mogo de ema fara uluka ebe fara mogo nyuma unde ka ulu fana be fara unyogona ala sosola ukay odi atala ko la nudkhilannahum fi salihin mu'mini baranyuma kela ne ala be ulu do mogo nyuma ka jamade la donc ni edden kera mu'mini baranyuma kelaye ebe fara mogo nyumo ka jamade ka yomal qiyamah do ibange baga fula min kera mushriki ni kafiriye ulu fana be fara mushriku ni kafiru ka jamade ka lagara alati eminanu ka bare ni ma faruka donc dem semira mo la be faram fancha chaman natina ya
bangebaga bato nununa aka sarahu kono aka tawsirin kono anni Sa'd ibn Abi Waqqas karisa min Sa'd ibn Abi Waqqas ma qala an-najalati fiya 4 ayati ako ayanani jigina aleka kibariyala fajakara qissatahu ayaka qissa fo wa qala ko qalatu Sa'd ako Sa'du mako ayire akamba yire bama ko Sa'du bako alaysa Allah qad amaraka bil birr Sa'du abade ko ma dondola ko yala ala de ma ay nyamari ala ma ay nyamari ko ikanyu manke newa Sa'du ko wallahi bayin ko nkallani alai la at'am ta'ama wala ashrabu saraba hatta amuta aw takfura awa konni ala de ye nyamariya ko ikanyu manke ne nke dumuni du nke miji mi fon kasa ube ebe dina minai ka kafiriya ka bola sino kungoni minogo obin faga nte dumuni kente mi foi ka bonin dina la ka kafiriya abe hadisain na togola abe hadisain kono ube mogo nasa kungoni faga minogo ni faga mogo ni ewa ifo na ye ko Sa'du ba fagala foi ka kafiriya ka bo mamur dina la ewa ayedumuni to ifana qala Sa'du ko fakanu ija aradu an yutimuha sajjaru faha ayedumuni te kamito minito funyi nunu ukolela nyogona nyimu yen nyogo minade hari nu ba fe ka dumuni do dakono be miji uba anyunde faraka bo nyogona puru jika se ka do dumuni ka se ka do teleman ka yere banna ka dumuni ka kammi abe hadisain kono Sa'du ko bayma ko mba ko ako nin keme bila nin keme na bila abebe bo nyana kelen nete po Mamadou dina labada nta bila de nin keme de bila bebe kelen bo nyana nta dabla nte Mamadou dina nte kafrana nte bola fa anjalallahu alay aya jigi wa wasayna lil insana biwalidayhi husna ala kunne adama de nyamariya kan yumanke bange baga fulai وإن جاهدك من نو يرججك كتائما لتشرك بما ليس لك به علم كوي كم مشركيا كي كفلان كفيا ني مشركيا مي دوني تالا يره فلا تطيعهما كنا تغي بانغي بغا فلا كو ولا مبالي ما بانغي بغا فلا كا جلده ko ka gele kosobe silamiya sariya parce que ala na ka ciden ka hakke kofe ala ka hakke kofe ciiden ka hakke temenen ko fe jiya kono mugo min ka hakke be ka kateme be ko e bange baga fulade mais ala ka hakke be bange baga fula hakke nye ciiden ka hakke be bange baga fula hakke nye nin nunu fulate hakke tigi be jiya kono bange baga fula hakke be ka katema be ka iki jantula iku lado iku koloshi isheko be anye ko duru min ko iki jija nguri semine ye saba min fo iki jija I jija bange baga fula kanyuman fu ye ni kuma kanye kana toki bange baga fula jabi chogola kana toki bange baga fula ka pere ukunna ube ka surunci ke bange baga fula ube kana toko fo bange baga yede alayi ikbali tonyali fitini alayi balo ode la folo kata bange baga fula ma kana kumba bala wala taqulu lahum uffi oya fitini de ube surunci kano ke bange ba fulara de o ko fe anana be wa min kabbono fanaye wala tani haruhuma kana pere ukunna katoki itege konkuka ikuma kacha yirede la hawla wala quwwata kanan ninke bange ba fulala a fitini tora fitini akumbaba ire korosama akana boyfe kashe bange ba fulama iki yere korosi ikera ma sugu ye ibi bange baga fula korode an kan janto ola ewa ake walela ma ika bange baga fula yinyamare ni fengo fenye ni akele be nisonja doiga bange baga fula a jatele no fana ninkele bange baga fula de nyumando okay ni ala sosote minna ni nyumande do okay do semnu ba misali a chaman fo ako misali ni bange ba fula ko tani ni sanye sugula
ako ibeta min san ni o ye ɲuman de ka taa bangebaga fula ma nafa de b'a kan o san ni ka wajibi de a bɛ don o bili walideni hisana fɛn o fɛn kɔni ye ɲuman de n'i y'a kɛ n'o b'a fɔ nin ye ko ɲuman de ka taa bangebaga ma o kɛli ka wajibi n'a ye yamaruya ma i k'o kɛ bali a b'a fɔ a ka ewa tawsiri kɔnɔ hari i bangebaga fula a ko n'i ye ka nafolo ta farda hiju yɛrɛ n b'a fɛ ka taa hiji ni bangebaga ko i kana taa farda hiju in kɛ farda hiju in toli in fana nafa si tɛ bangebaga kan an b'a fɔ i ka taa i ka hiju la nin yɔrɔ la nin y'ala ka farda de a ko mɛ nin yɔrɔ yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ bangebaga fula ko i ka farda hiju min filɛ kana taa parce que i bɛ taa ni wari min ye ne ma ko bɔ de la wari in de ko de bɛ ne la n ka wajibi dɔ la a ko nin yɔrɔ la i bɛ wari in d'a ma parce que a donna ɲumanya kɔnɔ wari in dila a ma o ye o bili wali den ni hisana hari ni farada ko i bɛ wari d'a ma ya i tɛ taa hiju in na a ko nin nafila hiju de don e ko i bɛ taa nafila hiju de la i bangebaga ko i kana taa nafila hiju la bon n'a y'a sɔrɔ bangebaga ye nin fɔ de a hinalen de bɛ den ma jama min bɛ hiju yɔrɔ la a siraden do i kɔrɔ o jama in de la mɛ ni e taara hiju yɔrɔ in na a tɛ baasi k'a la a ko e bɛ taa ka hiju la mɛ hari o yɛrɛ alimudarat i bɛ ayiwa a kɛ ni hakili ye k'a nɛgɛ i bɛ mudaratu kɛ i bɛ taa ka hiju la mɛ n'a y'a sɔrɔ i ka nafila hiju a tɔli nafa dɔ de b'a kan n'i taara nafila hiju na a tɔɔra b'a kan i bɛ nafila hiju bila de bangebaga bato la a ko ni bangebaga ko sa de i muso bila i y'a dɔn dɔɔnikɛbaga caman bɛ fatawa kɛ n'o ye an ka jamana ninnu kɔnɔ ko ni i fa ko i k'i muso i bangebaga ko i k'i muso bila ko n'i ma bila i ye dangaden e de ye katawu kɛ e karamɔgɔ de e min bɛ nin ko e de ye katawu kɛla ye a tɛ fɔ tɛ donc semini ko a ka tafsiri kɔnɔ a ko ni bangebaga ko den ma i muso bila a ko an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a ko i k'i ka muso bila sariya ka silamɛya sariya ka ko dɔ de kama i ka muso a bɛ nin ala sɔsɔ masina a bɛ nin ala sɔsɔ kɛ a bɛ nin ala sɔsɔ kɛ ou bien nin de fɔ bala ala ko la nin de fɔ bala ala ko la an de sera a la a ko n'a ma ala sɔsɔ in de to ye i bangebaga in ko i k'a bila o de kama o bila o ye silamɛya sariya sababu dɔ de ye i muso bɛ ala sɔsɔ dɔ de la a bɛ ala kota dɔ de la bangebaga in ko i k'a bila o de kama ko i b'o bila mɛ n'a y'a sɔrɔ ko i ka muso in bila silamɛya sariya ka sababu su tɛ ala sɔsɔ ko si t'a bolo diɲɛ kɔniya dɔw bɛ ani muso cɛ dɔrɔn ou bien a ko i ka a bila a ma silamɛya sariya sababu si fɔ a ko i t'i ka muso bila nin yɔrɔ la a ko ahmad bun hanbali cɛ dɔ delila ka na ahmad bun hanbali ma a ko ne fa ko n k'i ka muso bila ahmad bun hanbali ko i ka n'i ka muso bila cɛ in yɛrɛ ko ahmad bun hanbali ma a ko yala o abdullahi bun umar a fa umaru ma deli ko abdullahi k'a ka muso bila ba abdullahi ma sɔn ka bila tuma min umaru taara fɔ ciden ye abdullahi ɲamariya ko ni fa ko i k'a bila abdullahi bun umaru y'i ka muso bila cɛ in yɛrɛ ye ni hadisa fɔ ahmad bun hanbali ye wa ahmad ko e fa ye umaru de wa ahmad y'a jaabi o de la a ko ni fa de ye umaru ye taa i ka muso in bila mɛ ni fa tɛ umaru ye ka n'i ka muso bila parce que umaru ninnu tɛ mɔgɔ ko gansaw n'olu y'i kanu ni ala ko de n'olu y'u kɔ ni ala ko de don u y'o f'i ye o u ma o f'i ye o olu kɔni bɛ hadamaden kɔ ni ala ko de u t'i ko gansa ni diɲɛ ko ye ni hadamaden kɔ ni diɲɛ ko ye a ko e fa ye umaru ye wala a b'o cogo kelen de la ni e fa ko jako e ko e bɛ muso dɔ furu sisan i ba ko i kana furu i fa ko i kana furu dɔw b'a fɔ ko e ko e bɛ muso dɔ furu ko i fa ko i kana furu i ba ko i bangebaga ko i kana furu n'i y'a fɔ dangaden e de ye katawukɛla ye karamɔgɔ e de ye katawukɛla ye a bɛ lajɛ de ni bangebaga ko den ma muso min filɛ nin ye kana furu sababu min b'a bala kana furu a bɛ silamɛya sariya sababu dɔ de fɔ n'a ye silamɛya sariya sababu dɔ fɔ n'i y'a ye ne ko e kana ni muso furu nin de b'a la nin de b'a la nin de b'a la a bɛ sigi
ka kuma fo ɲɔgɔn ye ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na n'i y'a ye ko in kana funu nin de b'a la nin de b'a la nin ko de bɛ nin ko de bɛ ni sababu fɔra silamɛya sababu sariya sababu ye min ye kana furu dɛ ni bangebaa ko i k'a to ye a to ye mais ni silamɛya sariya sababu tɛ a bɛ Sheikhul Islam Buntɛmi a ka kaida de fɔ bangebaga bato la Buntɛmi a ko bangebaga bato ye de ko min a nafa b'i ka bangebaga kan a tɔɔrɔ ta e kan a ko bangebaga batoli b'o yɔrɔ de la ni ko ni bangebaga de ko i ka nin kɛ ou bien nin to ye a nafa tɛ bangebaga kan a tɔɔle tɔɔrɔ bɛ e kan ou bien a kɛli tɔɔrɔ bɛ kan silamɛya sariya ma bangebaga batoli wajibi k'o yɔrɔ la Semini ko kuma wɛrɛ la kita wɛrɛ la ko Sheikhul Islam Buntɛmi a ka kuma min fɔlen nin ye a ko a kan ka sɛbɛnni sanuji ye bangebaga batoli ye de ko min kɛli nafa bɛ bangebaga kan a tɔɔrɔ tɛ e den kan mais ni bangebaga imposera ko dɔ la ko min nafa ta ale kan a tɔɔrɔ bɛ e kan a ko bangebaga batoli ma wajibi k'o yɔrɔ la wala an kɔni b'a fɔ de ni mɔgɔ min e bɛ ka muso dɔ furu bangebaga ko i kana furu i ni bangebaga ka sigi a ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na a ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na n'a ye silamɛya sariya sababu fɔ kana furu de a to ye n'a ma silamɛya sariya sababu fɔ ne an bɛ bilasirali min kɛ n'i yɛrɛ bɛ se ko o muso ka furuli to ye i y'i ka bangebaga deli i ye hakilinaw yira a la ni hikima ni kodɔn ye i kelen n'a kelen a ma sɔn a ko i kana furu i ko o to ye o de ka ɲi diɲɛ ka muso ka ca i ka a to ye o de ka ɲi i ka muso wɛrɛ ɲini ni bangebaga ma sɔn hali ni sababu ma fɔ ni bangebaga ma sɔn ye fɛn bɛɛ kɛ ka hakilinaw yira la a ma sɔn o to o de ka ɲi laala yɛrɛ n'i y'o to n'i ye fɛn wɛrɛ min ɲɛna ni min Ala ba barika don o la ka tɛmɛ nin kan an bɛ nin de fɔ mais k'a fɔ ni mɔgɔ min y'a kɛ dangaden ye karamɔgɔ min y'o fɔ i ye kataw kɛ taa dɔnnikɛbaw ka kitabu sɛgɛsɛgɛ a k'u dɔn fatawa t'o ye o fatawa t'o ye dɛ fo e tɛ mufti ye e tɛ mustahidu ye i kan'i yɛrɛ kɛ mufti ye i kan'i yɛrɛ kɛ mustahidu ye i bɛ dɔnnikɛbagaw ka mustahidu ni muftiw de ka kitabu lajɛ u ye ko min fɔ cogo min i k'a lakale o cogo la mais e kan'i yɛrɛ kɛ mustahidu ye e kan'i yɛrɛ kɛ mufti ye ko i bɛ taa fɛn dɔ haramuya mɔgɔ kan k'a kɛ dangaden Ala ma min haramuya kan k'a kɛ dangaden ye an bɛ min fɔ o yɔrɔ la o y'o de wala bangebaga batoli a ka gɛlɛ an ka kɔlɔsili k'a la kosɛbɛ wala bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen Ala min ye ɲamara ko i ka bangebaga bato ale ye ɲuman min kɛ i fana k'a sara ka ɲuman k'a ye o n'a ta bɛɛ Ala ko i kana fara i bangebaga ka Ala sɔsɔ la ni bangebaga ko karisa n'a taa ni sigirɛti san ye a tɛ daga i ka taa sigirɛti si bangebaga ye karisa tan ka dolo sa kana a tɛ daga i ka dolo sa k'a di bangebaga ma dɔw fana b'a fɔ ko n'i ka bangebagaw ye musirike ye ko a ko n ta ka ti n bila n ka bɔli bato yɔrɔ la ko e k'a ta ka taa bila ka bɔli bato yɔrɔ mais e kana fara ka bɔli bato ka tiɲɛ t'a la kana taa bila bɔli bato yɔrɔ la dɛ la ta'ata li makhluqi fi ma shati li khaliqi ciden ko mɔgɔ tɛ danfɛn bato dan masa in kutali la dɛ mɔgɔ tɛ danfɛn bato Ala kutali la fɛn o fɛn kɔni Ala ko musirikiya fɔra de junubu kunbaba ye o de ye sinon Ala sɔsɔ ni bidiya ni haramu bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ kana fara bangebaga fula ka Ala sɔsɔ la musirikiya la n'u y'u bila musirika baara min na kan'o fara o kɔ la kana tugu k'o la kana kɛ kana fara bangebaga fula la kafiriya baara la n'u y'u bila kafiriya baara min na kana kɛ u nɔfɛ kana fara bangebaga fula ka bidiya la n'u y'u bila bidiya baara min na kana fara o kɔ la kana fara bangebaga fula ka haramu kɛli la n'u y'u bila haramu kɛli min na kana fara o kɔ la wala la ta'ata al-maghluq fi ma'shatil ghali bato tɛ danfɛn ye dan masa kutali la mɔgɔ ka ninnu faamu an ka ninnu bɔ ɲɔgɔn na bangebaga bato bɛ mais Ala sɔsɔ tɛ ten mais anw fana bangebaga bato yɛrɛ min ye an y'o to ye min ye Ala ka hakɛ ni Ala sɔsɔli ye an tugura bangebaga caman tugura bangebaga fɔ o de la caman tugura bangebaga ka y'a sɔrɔ musirikiya diina min ye caman tugura bangebaga ka y'a sɔrɔ bidiya sira min kan ko Ala ko an ka bangebagaw bato k'a sɔrɔ nafolo min b'a bolo bangebaga mako bɛ a ka nafolo min na pour a ka mako ɲɛnabɔ ye o tɛ sɔrɔ n fa ka nafolo tiɲɛ ka ca i b'a caman i t'a dɔn yɔrɔ dɔn
ima tuga ko yoro law i kanka nyuman ka yere i fari kolo i fanga hake na fulu min bu bolo kuma nyuman i kanka o ke bange baga me o te kede o da to bunu semino ko ni mo min be hari na fulu suru bange baga ka me kuma nyuman te fo bange baga e ke wale nyuman te kala ko bange baga batolati na fulu sura ka ko mi ji me ekte kuma nyuman fay i kuma na akuma na doro ibi bolo filama ibe kuma jugo jaba mo betani yere hari ni be na folo sura ka komi ji bange baga batola tiye bange baga batola otiye oh ni mo min be nyuman ke bange baga fanaye kuma kauna ke wale wala hari ni te na furo dorme klendi ama na shede tiye bange baga batola de donc an kan nunu bo nyogona mo chama fule bidia siraw ko de sira ka tawhid ni sunnata bange baga bato aya ka bange baga soro bidia sira munun ko tere ka jugu munun ka mushrikiya bara munun na abe bange baga no fe wala demmin banna wala be ko ma ko dangade wa yefa ko sira ubira ko aya ka fa ka sira ubira ko ningera dangade yo akana nin konta ka ko wala ni min banna ka fa ka tabuluma ubo de ke dangade ka soro emin farala fa ka tere ka jugu ina de bidiya ina ala soso ina mushriki ina de ede ye dangate munna gune semino yo fana fonni ako demmi ni fa yi bila ala soso la ye ala soso ke ako ede dangate demmi na fa ya abila ala soso la ma ala soso ke o de dawde munna ako pasike dawde nya munye an ko o bil wali sen kanyuman kai aha ni e bange baga ko e masa karasa mushriki yake iyake ube karasa ni bidiya ke iyake eminye ewa mushriki ya inke eminye bidiya nke ya junubu soro ye mushriki ya mine bidiya minke ka junubu nyogona be da i bange baga inka parce que ale de bilala ye nyumande ka we jugumande ka ha ye jugumande ka ya kuta yerede ye kunko de lasama ka jugumande ka men ni bange ba ko karasa musira ke make ako karasa bidiya ke make ako karasa tanni ala susu ke banna ka ke emi nya to junubu masebe junubu masebe ale nyumande kero be nyumam makai ye nyumande kai mi yere maso ka fara fa kan ni tere ka juguni ni bidiya wala ani ni lada juguni ala susu wala ede ye nyuman kele ka te ka bange ba ko ede bange ba patolai dewo de farala fa ka kafriya bara ni mushrika bara ni bidiya ni tere ka juguni ala susu wala e danga de nyere de kunkol la si bange ba ma ye kunkol la sama ala kan kisala kan tangala kan la fa mudina la ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين يقول تعالى مخبرا عن صفات قوم من المكذبين على بنك باريا kana mogo ka kibariya mankutu fonye mogo mununye galontigela uye alladhina yad'una al-imana bi alsinatihim wa lam yuthbitu al-iman fi qulubihim mogo munun be limaniya kuma fo unendeka ne limaniya masabatu bisukun kono ala benan kibariya ulu fanama tumami mogo munun ni ala be la jarabilike mununye ala bato anyema atinyama nu ulu dona munun fana ala soso ulu fana fonye ewa ala bena mugo kalite wero fo munafiqun ani munu nu sabati lente dina la ni jianna tawye ani jiya joyoro makara ube ni fitina do nana la jarabi do nana uya lagosi dro e karasa e farantun kanyi me sisa e fana ka kuma chogo i farana mugo nununka e fana ewa sisa ewa ika fana ka kuma chogo mani ka kuma manyi sisa ika kuma ka giri e tumbe chogo me toy kala halala
kani lagosi ku sapte cogoyaw dola ni abdurrahman sadeka tafsir muraja komba ta ko cayarambulo bi ñina namba ma yorota kana ka tokki lagosi ki lebu kuma ewa ko jugu kumalama akewalema ubota ku i segere pour i fana ibi ka cinya minna i kabila ewa mogo do fana be mogo la o kere la doro ya banne ha la jarabite kula har koro fole babu aka cinya na kadina karasa drama esga ba ke kadre sunnu mununi wajulu munun ke society janto yere la kuma ngunu ko an ka chai ko fe sisa de jazakallahu khairan ya famu ewa wajulu choko sanchira ha ويا سانشل يبتو على كان كسوما علىكو يقول تعالى مخبرا صفات قوم من المكذبين الذين يدعون الإيمان بألسنتهم ولم يثبتوا الإيمان في قلوبهم بأنهم على بنا النمو فنفاني من بل من يفعل نينكا أما سبت بسكون كنو كؤلو إذا جاءتهم مهنة وفتنة في الدنيا نيل جرابين فتنة دون نانو مجيا كنو اتخذوا أن هذا من نعمة الله تعالى بهم وبوجات من أن يالك الله جبادو كان نعمة فارتدوا عن الإسلام وبمرتك أبو السلام يالا معنى هذا مدون كونيكا فتنة أني هذا مدون كلا جربين هذا مدون كما كون كما هذا مدون كلا برغو كما هذا مدون كلا غوسلي كما هذا مدون كلا يقول كما كتاما درو أباكا تشيابلا عليك جاتلا نيالك الله جبادو دي أبي سانسي mana alakal janga kata de kanka mugo sire ka fendo toy alakal janga kata sirani de kaka akan mugo nyamare ka fendo ke alakal la jabaka le janga kata ka sirani de kaka akake ka sababu ka mugo ka fendo toy men ni mugo mi hada madon ka jiya toranu ka jiya fitanu ka jiya la gosile durabo de ke ko mi alakal la jaba atumbe min ka ka toy abe bola pew ولهذا قال نندك سلكو من الناس من يقول آمنا بالله مغو دوبه مغو لولو بافو ألي منني عليه فإذا أوجي في الله من ني أيو تورو على كدينك كولا درو جال فتنة الناس كاجاب الله ولو بهذا مدون كفتنة كيكم على كيرك الله جابا على كلا جابا بهذا مدون بو إتاكا تشوكم على سوسو كتشوكم ده ولو بهذا مدون فانا كفتنة كيكم وتشوكو كابو تاكا كابلا بيو كاجاب الله ولا قال خير واحد دونك باو كويا حرم مغكلنته يعني فتنة أن يرتدى عن دينه كو فتنة يمونيه أبي مرتك بواكا دين الله فإن أصابه إذا أجي في الله نو يا تورو على قول درو أبي فتنة ما أبي مرتك بواكا دين الله وهذه الآيات نآية من فلنية كقوله تعالى نمبكم على كما مسامين كرتالين ومن الناس من يعبد الله لا حرف alakum mogo dobe mogo la ulu be ala batonu kerede u kerede be dina kunu bete do tinyatigu no fe u bete dina kunu bete tinyatigu no fe de fa ina asabahu khairu tama'anna bihi ni alayhi hera soro dina la be sabati dina la kama fanti dina la ni o hera soro liye ala yere ya yira mogo to dote dina la ala ko kama ni la gara ko kama de jiya nafa na donna dina tigu nofe adonna afarla dina tigu ka adon afarle dina tigu ka ye hera soro na folo soro la joyoro soro la lafiya soro la mobilu dira so dakabana soro la itima annabi abe sabati ni o ye dina kono o ya sabati le dina kono wayna asabatuhu fitnatu min ni fitna ya soro la jarabi ya soro afarla dina ko la jarabi unana dina tigu bugora dina tigu lagosira dina tigu gena fantanya ya lesro dagu ya yesro parce que niye tawhid ta ka dina cinyata ka sunnata la fam salafu sallallahu jarabi de banu fi kabilaw de pire kam masurunya mo folo hari muso ina la jarabi de bisoro bela madele ka fuya nko dondola umar ibn al-aziz arrahana allah minka afurmuso de yo fay akwala kala fiya kaboyima afurmuso ko ala kawlul lafiya kabo umar ibn abdulaziz ma ako amin mana ala kan ne fana lafiya ka bawulaw ni ko dina cinya ewa
ibata do ni alami bange bagaw nye ibata depuis ba ini bange bagaw fulo ibata damino yorola kana ni dewbe ni dew ni ka furumuso ni kabila to ina de abbe imasuma nyoni kabila moyla marahima rabbi ini ulu de be kelela folo tora bi soro kuma la mana ke wala ma ka bo o yoro de la folo awa ni mu'min do na dina la yelli man yata ube aye dina cinyata ni fitina ni la jarabi ya soro ka bo mugo fam felala in qalaba ala wajhihi abe saga ko ale be bo ce amasenni na nin ka kabila be kabila nyogonna ni muso yeretebe mo chama ba wala wala vraiment de pawnya kan la mele damina ni banke ka bareke ne ka kumaye ni tora soron ka kabila kono ni tora soron ka furumuso la ni tora soron bange ba wala mba fo ibe sabati de ateta tora inkore ibe sabati de ateta tora inko mo side ten ndina haqiqatan ya lati la jarga ibe sabari de ikana labira in kala bala wajihi ala yoro ado be ni fitina yusuro hada madum fampela la doro la jarabu soro la abdurrahman sadu ba fo togomi illa gosira ewa illa gosira ube kuma jugu fora u yedoro ube lambare go no uye ewa kuma jugu kuma ke wale ama juguma ke wale mata ka sigruga kuma la ma doro be bo min kana le babila in qalaba la waji abasha ka ko ila qawlihi kata alaka ayama ذلك هو الدلال البين ودي فيلي من نتيا كجا ولا هذا ما دي ni aya fana ye min yiranna ودي ato hari bimbake muqbil wadi mbake kallame ako aleye kunnan jake akale be min fo demisenu ye sababu ye aya yere sugula ka qur'ana durushi aya yere sugula ni doni na fon la maw nyini ye akana yere sugula ni hijibiya wuye akana yere sugula ko be aradduke hijibiya uka aku islamiya sariya makko be doni ke baga nyumawla munum be se ka sariya bange ka fese mogo wuye amma ko bo doni ke bawo de la ya nyesi doni ma akakala aku mogo mi hakili be mobili de la mogo mi hakili be amerika ka dorarira aku ni aya kala ko te saki aya kala no ko te saki ikhwanuni hijibe utato de mogo mi hakili be so dakabana udela a hakili be mobili dakabana udela a hakili be ewa dolari udela ne euro akuni aya kalo ko te sabi ay doni na famanyini nu be min nyagambe kado dina kono dommi na ta kasoro doni bawbola boso ko monto ko fili ka bo dina kono dowte dina in kono dewte dina in hari ni sunna kono ewa dina ni lagara kama koy jiyan nafa doro nu ye jiyan nafa soro yoro mi doro ewa hari sunna chaman fule ka sunna fo dala ubu ka antere be yoro mi de ube jiyan nafa soro yoro mi ube hera soro yoro mi jo yoro ube soro yoro mi tanunu ube soro yoro mi majamu ube soro yoro mi ube sabati sunna la o yoro la me uma sabati sunna la ni sunna yede uyen nafa mi soro men nilla jarabin nana sunna muguma sunna tiya min be fo aya fo jamala munu chayara dro abada do wala kanin bonka joyorola abada do ola ewa nyuma ya munu ni deme munu berema ukana tatike abada de wajulu chogo be yelema ewa ke chogo be yelema mugo be bile fili dama de la kata wala akanyere polo shide limaniya fole udala nye sunna mugo indala nye mu'mini yendala mbe sarafu katabulu kandala ay wote sabati nde barai sabati ika sabati chinyaka foi kani boy ka chinyaka ika sabati odeka la jarabu benade me la jarabi kana boy ka chinyade ka mugu do be mo min kalama ni la jarabi fitini na drulu beta ubeta la jarabi betanuye fitina betanuye karmugo chaman be uba fanya karamo ya nini na nini ibe mun kana la jarabi kana na ni la jarabi fitini na ni fitini na durabe taranuye abetanuye me Cheikh Salou Fawzani ko ako ewa ni galon chayara chogo galon nyangara chogo galon chugu la jarabi la chogo ako minu fitina betani munu nye fitina betani uluye me munu nye chinya tiguye ako ulu beto haruka dogode fitina kelaw ka fitina te ulu toro fitina te ulu toro
ala ye mogo munun ke ciya tigu ye nu sabatilande fi har nu ka dogode ni galon bena galon beta fitina beta ni galon ni feunye me ciya tigu be tode har nu ka dogode fitina te wulu toro ala kan sabati balimo ala kan sabati ciya kan ala fule ko ode foya wala in jaa an-nasru min rabbika awa ni demen nani makaboy tigi ala fe la yaqulunna inna kunna ma'akum awa ubafo mu'minu ye an faralen tumbawda kan imai parce que ulu te mu'minu cela foy kama jiya demenu sorolite nu ye dina ciyata yelli maniyata ni la jarabi fitini nana kabo hada madun fe fitina siru fitini yusoro kabo hada madun fo ube sagu ko men ni demen nana aw mu'minu ma ubafe an faralen tumbawde ka an naw be kelenya ambe hali sunna wal jamaa ambe mu'mine ambe tabolo kele ay walay za an-nasru kharibun min rabbika ya muhammad ni demen nana demen min kasrima muhammad wa fatihu wa makhanimu anifuni anikanima la yaqulanna haula'i lakum awa nim munafiqu bafu awye inna kunna ma'akum aw antum faralentum bawde kade ay ikhwanukum fi din anya kabalima de dinala ambe balima kele ambe mu'mini kele ambe be sunna kele indeka ube odefo kama qala taala qumni ala ko ayawre kono alladhina yatarabbasuna bikum ulude do nube lamelikeni awye fa in kana lakum fathu min allah ni aw mu'minu yafuni soroka bo ala fe qalu alam nakun ma'akum ubafu aw mu'minu yala aw faralentun tawde ka aw naw be balima kele unde dinala wa in kana lil kafirina nasibu min ni kafiru de ni yoro soro dondola la jarabi do ye mu'minu fana soro ube mun fo qalu alam nashabi alaykum wa namna'akum min almu'minin ubena kafiru fana ma yala aunde mana ka jo ani mu'minu ce aunde maka sababu kaw ewa mu'minu balunu te shawma wa ubo fo ewa kafiru fana ye puru ukake kafiru fana cela mana fankelen tula ni mu'minu de be hera la uba fo ne aude kelenye ni kafiru de be hera la uba fo yala aunde make sababu kaw koloshi kaw tanga ka do ni mu'minu cewa ko chama ni mu'minu ya fo ko bena kawla aunde be bo cela kana fawye ni mu'minu ye an bu cela nu ye kuma min fo an bena fawye nu ye deso mi ta ko bena ko min ke awla an bena fawye puru kana shama aunde mo ka ubo fo kafiru fana ye وقال تعالى ألا قوم سمين كرتا لنه فاسى الله أن يأتي بالفتح ألا بناني أكاد فوني مؤمنون لا أو أمر من عنده وبي ألا بناني كودو نيامر كاندو بيبو ألا يرفي فيشبه على ما صاروا في أنفسهم نادمون منافقين نون اللبا وتارى من فكافروا كو أون دما دوني مؤمنون ألا نفوني دون ناتي مؤمنون منافقوا تارى من فكافروا ينام مسولا ala be sigana ka deme ko kewo wa qala ta'ala lakum masamin qurtalen muqbira anhum ha huna ala yankibariya kaboni munafiqun man yorola wala in jaa nisru min rabbika akun ni deme nana aw makabo atigi alafe la yaquluna inna kunna ma'akum wa fa aw faralentum bi awdeka ala ko aw laysa allah bi alama bima fi suduril alamin ala ko yalaw min be hada maden dusukun kono min be dampen dusukun ne ala ta do mogo mi ebe mu'minu cela ni chogode la munafiqiya de ka ni here soro ka jiya antere ni ka jiya here soro ina sabati mu'minu cela tauhid tigu cela ni e mai ka jiya antere no jiya na fasoro la jarabuni fitina unana eni i kobo ina boni ko fela ina sagi ko ala ko yalam e ba ko fana kunni mu'mine anye mu'mine ambe balima kele ala ko yala min be dam fen kaddu sugun ko neta do e be dogo jonna min fana ba ko sunna na mo cela ambe sunna mo sa ambe balima kele ambe sunna mo min nilla jarabinna na sunna mo ma etika ji antere soro yoromi itika jo yoro soro yoromi ite tanunu soro yoromi ite majamu soro yoromi na sunna bila o yorola ebe tanuni majamuni jo yoro soro yoro mani jiya hera soro yoro ina sunna sabato yoro la ni kuma wulilahi ambe sunna mo kele ala ko yala min be damfun ka duskuna le ala ta do ala be duskundo min sabati be duskuna la bado min be ni sunna nono ni tawhid kono ni jiya ko jiya entré de ni dusun kala siti bola ala bi do koy
munum ben sunna kono nin tawhidu kono yewa niddu sukun kala shirin ala kode na tatila na folo kote ala be fana do wallahi mbali ma ala be mogodo ala ya'lamu man khalaqa misiru falen fule ni wori ko nitilali fendo nitilala misiri kono do ma soro dora be siga misiri bla est ce que wulu be misiri kono ala ko kama misiri fule falen fule jamala na folo ma fendo kana na fama fendo kana ko ayen nintila ni do ma soro doro be misiri bla ube kele wule ebe misiri kono ala de kama lagara nyini de kama ebe misiri kono nafa de kama o chaman de be misiri kono koy ni abe misiri kono ni jiyan nafa munun nana misiri la na abe dosoro afara lemba uka mais ni jiyan nafa min nana misiri la ta soro abe bawu cela en ko do ko har do malo nana ya tila har boro kele madinem ko do yem misiri fa hari sara kele do tena har misiri ni donni donte ya du uluma men neta ma abe misiri bilaha la hawla wala quwwata illa billah hada madinka ke dina kono ala nyini lagara nyini iddu sukun kalasi ika ke dina kono de kama jiyan na fasoro la bi ka dina kono e ba ke ala de kama jiyan na fa masoro e bi ka dina kono e ba ke ala de kama me ni mugo be nin dina kola ni jiyan na fasoro la yoro mi sabati lembe ibe jamala me ni jiyan na fa masoro yoro mi ube la jarabu nana dro e bora e munafiqida ala ko e wa min bi du sukun kono ne ba do ale ala ba do ay awalaysa allahu bi alama bima fi qulubihim la nyine munye yala min buddu sugun kono ala ta doba o ma tukinnuhu damairuhum anu ube mun dogo ka gundola yala ala ta do de wa wayna ajharu lakum li muwafaqata hari nu ya bange aw yakuna ubede e kelenye me mun buddu sugun kono ne ala bado hari ni mo menya bange tawudi tige e ya bange tinya tigwe nene awde ye kelenye yo bila keneka ne min bi dusugun kono ote ala ko ale bido ala bido wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu awa fo ala kam mugo yede mugo mununye mu'minu ye wala ya'lamanna almunafiqina fo ala kam mugo yede fana mugo mununye munafiqu ye ay wala yaghtabiranna Allahu an-nasa bid-darra'i was-sarra'i Allahu akbar fo ala ka hada madun la jarabide wallahi fo alaka hada madun la jarabide bidarrai wa sarai fo alaka hada madun la jarabini torawde ka hada madun la jarabini nogoyawde liyatama yajja haula min haula puru mu'minun munafiqu ka bonyogona jiya nyini na dina haqiqati na bonyogona la jarabi yetemedo teme la jarabi be komite Sheikh Islam bun temiya ko akoni la jarabu tuntante bonyogona koy ambe mu'minite ni la jarabu te mo cewte bonyogona mo te bonyogona la jarabi de ban bonyogona fo ala kawla jarabi de awa kawla jarabi ni gele yawde toraw banaw fanta yaw abawla jarabi ni no yaw fanaye liyatamayyaja haula min haula puru munafiqun mu'minuna bonyogona man yuti'u la fi darrai wa sarai mu'min bi alabatu toraw waqtila mu'minun ba alabatu no ya waqtila ومن إنما يتيه في حج نفسه أني مؤمن بالألبة عليه يرن نفاد درون كما هنا دو في حج نفسه مؤمن بالألب مؤمن جليا بيو أبي ألبة لا سبتيلن وأوتيلا نغيا بيو عليه سبتيلن وأوتيلا ولتجنا مغنا دو ومن إنما يتيه في حج نفسه أني مؤمن نابك كألبة ني أيرك أنترنا كان نفاد درون دو فانا تجنا دو كما قال تعالى نبكم إن لكم مسامين كرتالين ولا نبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم وصابرين ونبلو أخباركم ألاكو والله فن على كولا جربيد مؤمن يرجع كلاوي على كدين لا نقولوا يه كابو أو منكم مؤمن يرجع كلاوي على كدين لا نقولوا يه أولا وصابرين نصبر بقوا فنايه ونبلو أخباركم فن والله فن على كتبار يوم لا جربيده من بيانادو ni mogo koyi be ni sunna de tan don ni sunna da sabati da kerefe kuma murumbe fuye munu kuma munumbe fuye abeta yurume abete ne don au be min lamme abete ne don ubi korofo du lagosi akuma la mana ke wala ma be lambargo betta ku segere nko hari deri sunyana ma fule mogo betta do kal lambargo ta bani ewa anti ma kono sure fana la de
na ni mana ambe dumuni ka hay ni nyamunye ay be kelende islamiyya kelende nim bebe tawhidi tigu ka jamana ikono ni munun ko dina ciya hari abella mero me beta nim bebe ka amba bedo abebe ka hari dumuni wa du ka kito haru be dumuni ke kuito nim be munye ki décourager ki fenke ado fana wote ko la ibe min kalama be misiri bila fo aka sabati wulude koro aka dina ciya be yorome aka mina tawhidi be yorome aya nyini ka mina aka sabataka sunna ciya be yorome aya nyini ka sabataka kuma be fawye ke wale be kera ke awla abe noya la abe gelaya la ay sabataka dinaka gelaya ni noya be ala de la jabari kelay la jarabili kelay mo site se ka fo dalate ko ne mu'mini ne tawhidi tige ne be ne sunna la kwalati la jarabu de bena min be sabati nogoya ni geleya min sabati lendo ala ni do min fana be nin dina kono ikantere de kama fana na do min be dina kono ikantere de kama fana na do kama qala taala kum ni alako wala nabulu alakum atanna lamal mujahidin minkum sabirun nabulu akhbarak wa qala taala bada waqa'at uhudi alako uhudi ka kelein ko fe alako cigode allati kana fiha ma kana hudi ka kele min la jarabi munun kera kono min kera o kono o kera kono o hudi kele in ko fala ko cugudi ma kana allah li yazara al mu'minina ala ma antum alayhi ne alama nya ko ne alama ke kombe mu'minu to e awbe min ka ke ambe ye mu'mini de ambe dina kono ne alama ke komba tote mba toyete hatta yamija li khabisa min at-tayyib fonni alakana ni la jarabu de nyuman ka do ka bo jugumanna do ka bo nyumanna fon kana ni la jarabu de juguman na do ka bo nyumanna wala mbarimo la jarabu de ban tente kan nambe nyogondo ambe nyogondo la jarabu de rag ambe nyogondo gele ya wakati de la ambe nyogondo fitina wakati de la mu'minu be nyogondo odela sabati bago be nyogondo odela ambe munafiqu do ko bancela odela ala yere de yafu hodi ka kele min kera kono o ko fe ala yenninde fo akonne ala make kombe mu'minu toyete ko awye mu'minu ye ko fonne ala kala jarabide jugumo ne nyumon ka to mo ka bonno jugumo ne nyumon to mo na ka bonno na dode hodi kele na la jarabi munun nana e wa harbi ode be sen na fo kata yama koy tawhid min be fo an nye tawhid tigi an nye sunna mo wiye fo la jarabu de kana ala tantote koy fo la jarabu de kana hatta yamija li qabisa min at-tayyib fo juguman ni nyuma ka bo nyogona de bale mo ala kan ke nyuma wiye ni fitina unana bala unana chama betani woyo mene chaman de betani woyoye chama fitina betani chaman de mo munum be sabati haqiqa ka tawhid haqiqa ka mo min be sabati sunna haqiqa ka ulu ye jama kulu fitinu de fitina mo ka fitina te ulu toro ulu sabati ne boy to ta ka fu ka ta qiyama ala kan ke ulu mo ye subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kabut aya shegina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيه كارثويه هجريا باكله أني كمناني أني بناني أني ورو